Ne tɔgɔ ye Kajatu Tarawele, ne ye dɔgɔtɔrɔ ye, n bɛ baara kɛ Point G dɔgɔtɔrɔso la, dɔgɔtɔrɔso yɔrɔ min bɛ ka baara bɛnnen bɛ hakili banabaatɔw la. Dépression ye hakili degun dɔ ye, parce que yan nɔ an bɛ hakili degunbatɔ, hakili banabaatɔw la ladon. Maintenant, hakililabana dɔ ye dépression ye. Kuma dɔ la, ni mɔgɔw nana ka na lajɛli kɛ, a taamaserew ye, a bɛ ɲɛfɔ u fɛ komi dusukasi, peut-être n'an ko an b'a wele bamanankan na o cogo don. Dɔgɔtɔrɔya sira la, ni hakili degunna, a banaw cogoya kama, tagamaserew bɛ bɔ ɲɔgɔn na. Maintenant, dusukasi, n'u b'a wele bamanan tubabukan na dépression, ale tagamasere ka ca, nka tagamasere belebeleba saba bɛ yen nɔ. Kuma dɔ la, pour que i ka se k'a fɔ ko dusukasi bana bɛ dépression mɔgɔ la, f'i ka se k'o tagamasere ninnu dɔ sɔrɔ a tigilamɔgɔ la. Et cela, o dɔgɔyalen ka kan ka kɛ kunɲɔgɔn 2 ɲɔgɔn na. Ale tagamasere fɔlɔ ye jumɛn ye? O ye nisɔngoya, parce que dusukasi, ale n'a bɛ dusukasi, dusuja, ale taamasere fɔlɔ bɛ dɔn nisɔn de la a tigilamɔgɔ ɲɛda kan. I b'a ye kuma caman na, a tigilamɔgɔ nisɔn ka bon, haminanko ka ca, hakilinaw bɛ boli boli fɛn caman kan. Ka fara nisɔngoya in kan, an b'a ye k'a fɔ a tigilamɔgɔ fari bɛ fa. Nisɔngoya dabɔ, tubabukan na a bɛ f'o ma ko humeur triste. Maintenant, tagamasere filanan, n'o ye farifa ye, farifa in, tubabukan na u b'a fɔ ma ralentissement psychomoteur ou bien la perte de l'élan vital. O bɛ se ka boli kɛ a tigilamɔgɔ hakilina bolicogo kan, komi a bɛ se ka boli a tigilamɔgɔ ka lamalama yɛrɛ cogo kan. C'est pourquoi a bɛ fɔ a ma tubabukan na ralentissement psychomoteur. O taga o koɲɛ ninnu bɛ se ka ye a tigilamɔgɔ la ni a ye a bɛ hakilina bɛ boli kuma bɛɛ fɛn kelen kan, hakilina tɛ ɲuman ye, hakilina bɛ fɛn fɛn ye, o bɛɛ ye juguman ye. Ka fara o kan, farifan min bɛ fara a kan, i b'a ye saliya bɛ don a la ko bɛɛ la. Hali n'a sɔrɔ ko minnu kun ka d'a ye, i b'a ye o kɛlenw bɛɛ bɛ nege bɔ a la. I b'a ye a bɛ se ka lamalama mun kɛ, ni a kun b'olu kɛ diyaɲɛ kɔnɔna na, a kun b'olu kɛ ni farifoni ye, olu bɛɛ bɛ sin ka ka dɔgɔya a bolo. Ka fara o kan, taamasiyɛn sabanan, o ye a tigilamɔgɔ kuma caman na, a bɛ yɔrɔ dɔw fɔ ko olu b'a tɔɔrɔ farikolo yan fan fɛ. O bɛ se ka kɛ kunkolodimi ye, o bɛ se ka kɛ kɔdimi ye, o bɛ se ka kɛ kolotuguda dimi ye, o bɛ se ka kɛ dumuniko gɛlɛya ye, o bɛ se ka kɛ sunɔgɔko gɛlɛya, o n'a ɲɔgɔnna caman. Ka fara o kan, i bɛ se ka tagamasere gɛrɛw ye ka fara, mɛ i b'a ye kuma caman na, nisɔngoya bana a bɛ boli nin tagamasere belebele saba ni ɲɔgɔn cɛ. Mɛ n y'a fɔ cogo min na, pour que i ka se k'a fɔ ko nisɔngoya bana bɛ mɔgɔ la, f'i ka se ka nin tagamasere min ye, wa tagamasere ninnu kan ka kɛ, a dɔgɔyalen kan ka kɛ kunɲɔgɔn 2 ye. La même manière, cɛ bɛ se ka déprimer, muso bɛ se ka déprimer. O cogoya kelen fana na, maakɔrɔba bɛ se ka déprimer cogo min na, denmisɛnnin fitinin fana bɛ se k'ale déprimer ten. Mɛ kuma dɔw la, i bɛ taa sɔrɔ ni tagamasere fɛ, i bɛ taa danfara fitinin bɛ kɛ mɔgɔkɔrɔbaw ka ta kɛcogo ani denmisɛnninw ta kɛcogo cɛ. Ni mɔgɔkɔrɔbaw ta, ne y'o ɲɛf'i ye cogo min na sisan, ni taamasere belebele saba la, i b'a sɔrɔ denmisɛnninw ta la, a bɛ se ka kɛ cogo wɛrɛ la. I b'a ye denmisɛnnin b'i minɛ ka bɔ mɔgɔw la, a b'i bila kelen na, a dɔw ta bɛ kɛ kɛlɛ ye, a dɔw ta bɛ kɛ nisɔngoya ye, a dɔw ta bɛ kɛ dusumangoya ye, o n'a ɲɔgɔnnaw. Denmisɛnninw, danfara fitinin bɛ denmisɛnninw ka dépression ani mɔgɔkɔrɔbaw ka dépression cɛ. Mais toujours est-il que dépression bɛ se ka mɔgɔkɔrɔba sɔrɔ cogo min na, a bɛ se ka denmisɛnnin fana sɔrɔ cogo di, si kelen t'a la. A bɛ se ka kɛ, an ka jateminɛw y'a ye k'a fɔ a bɛ se ka kɛ tiɲɛko ye, parce que dépression sugu ka ca. Dépression bɛ se ka ye fana bana dɔ hukumu kɔnɔ, n'a b'a fɔ o ma ko les troubles bipolaires. O trouble bipolaire, kuma ca n'i ye Mɔgɔ sigi kɛmɛ kɛmɛ sara la, i t'a sɔrɔ 70 fo ka yɛlɛ o sanfɛ, o tigilamɔgɔ ta b'o kɔnɔna na. A dun yera k'a fɔ ko bana ninnu tiɲɛko nɔ dɔɔnin b'a la. A ma fɔ ko tiɲɛ dɔrɔn don dɛ, mɛ tiɲɛko nɔ bɛ se ka ye a la. C'est pour dire que kuma dɔ la tiɲɛko bɛ se ka k'a la, mɛ a tɛ fɔ ko ni a bɛ du kɔnɔ ko wajibi k'a kan e b'a kɛ. Mɛ n'a bɛ yen nɔ, a bɛ se ka a ye k'a fɔ e bɛ se k'a kɛ ka tɛmɛ a ti mɔgɔ mun ka bonda la. Depression dɔw bɛ yen nɔ, sababu b'a la. A dɔw bɛ na k'a fɔ k'a sɔrɔ i yɛrɛ ma kun ɲɛfɔli cogo foyi faamuya la. Ya dɔw bɛ yen nɔ, u b'a fɔ ma la dépression, la dépression primaire. Dépression primaire ou bien dépression endogène, souvent a ka gɛlɛn i ka ɲɛfɔ cogo sɔrɔ a la. K'a fɔ ko nin kɛra a tigi la, o de kama a tigilamɔgɔ ye depression kɛ. Tuma dɔ la, n'i ye wolomali kɛ so kɔnɔna na, i bɛ taa sɔrɔ peut-être o sira dɔrɔn fɛ a bɛ se k'a ɲɛfɔ o la, ou bien sur le plan biologique ɲɛfɔcogo bɛ se ka y'a la. Mais par contre, on appelle des dépressions dépression secondaire, o bɛ se ka wolo, ko dɔ bɛ se ka wolo o dépression na. Misaliya la, sisan i ye i bɛ baara la, yɔrɔnin kelen su ko ni dugujɛ cɛ, i ka baara tiɲɛna i bolo, se ka k'a dɔw facteur favorisant, parce que hakilibana sira la, a ka gɛlɛn an k'a fɔ ko nin kun kelen de don. C'est pourquoi i b'a ye kuma caman a ti fɔ hakilibana sira fɛ ko nin y'a kun ye, mɛ an bɛ se ka nin bɛ se ka kɛ sababu dɔ de ye, mɛ kun kelen ti se ka ye bana kelen na hakilibana sira la. C'est pourquoi n bɛ k'a fɔ dɛ, dépression secondaire ninnu, o bɛ se ka kɛ fɛn dɔw bɛ se ka wolo ale la. O ye n ye mun ɲɛf'i ye nin tantɔ, k'a fɔ ko i ka baara tiɲɛna, kanu kɔnɔna na, a bɛ se ka kɛ furu ye o nana tiɲɛ, i ka fɛn dɔ kun bɛ, comment on appelle ça, i ka mɔgɔ gɛlɛn dɔ tun b'i bolo, o tigilamɔgɔ balila ka ntanya, o n'a ɲɔgɔnnaw, i yɛrɛ ka bololafɛn dɔ, a kɛra wari ye o, a kɛra magoɲɛfɛn wɛrɛ o, o balila ka tiɲɛ i bolo, o n'a ɲɔgɔnna. N'olu kɔfɛ, olu kɛlen kɔfɛ, an y'a ye k'a fɔ taamasiyɛn minnu fɔra sisan, o ka y'a tigi la, an bɛ se k'a fɔ a ale ta bɛ se ka don dépression secondaire kɔnɔ. C'est pourquoi an bɛ k'a fɔ, en plus de ça, dépression bɛ se ka ye dans le cadre des troubles bipolaires. Et là, o fana n'a ɲɛfɔ cogo don. Ni dépression bɛ mɔgɔ la, a fɔlɔ fɔlɔ fɔlɔ, o ye a tigilamɔgɔ ni mɔgɔ minnu bɛ sigi la, yan'a ka se sigiɲɔgɔnjan du yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ. A bɛ dépression ye maa jumɛn de don, a bɛ maa jumɛn de la? Est ce que a bɛ den de la? Est ce que a bɛ muso de la? Est ce que a bɛ cɛ de la? O sira ninnu fɛ, i b'a ye minnu ka surun a tigilamɔgɔ la. Misaliya, ni cɛ de don, muso kan ka se k'i comporter cogo di? Ni muso de don, cɛ kan ka se k'i comporter cogo di? Ni den de fana don, somɔgɔ tɔw kan k'u comporter cogo di a la? C'est pour que k'a faamu, olu kan k'a faamu k'a fɔ gɛlɛya dɔ de b'a tigilamɔgɔ kan. Gɛlɛya min bɛ yen, olu ka fɔta an'u ka kɛta, u kan k'olu jateminɛ. Ka d'a kan, a dɔw la, i ka fɔta, a bɛ se k'a tigilamɔgɔ jigi tɔ kari, parce que n y'a fɔ k'a fɔ tagamasere kɔnɔ, jigilatigɛ b'a la, a tigilamɔgɔ tɛ ɲuman miiri. Olu ka fɔta ni kɛta, u kan k'o jateminɛ pour que u kana se ka jigilatigɛ in tɔ juguya. Ka fara o kan, u kan ka u ka kɛta n'u ka fɔta fana jateminɛ, en ce sens que ka kɛ sababu ye, jigilatigɛ min b'a tigi la mɔgɔ la nin, ka jigi dɔɔni d'a ma. Furakɛliw bɛ se ka kɛ, furaw bɛ se ka kɛ. N'a nana furakɛli la, kuma dɔw fana bɛ se ka fɔ, mɛ somɔgɔw fana bɛ se ka jɔyɔrɔ min kɛ pour que furakɛli min bɛ ka kɛ furakɛli la, o bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na, olu kan k'u ka fɔtaw n'u ka kɛtaw jateminɛ a tigilamɔgɔ fɛ, yaasa olu koɲa ninnu bɛ se ka kɛ a tigilamɔgɔ kɔrɔta sababu ye, a kana kɛ a tigilamɔgɔ jigibaga ye. Dɔw bɛ yen nɔ minnu ka baara ye ka se ka dépression nɔgɔya, an b'a fɔ olu ma les antidépresseurs. O fura ninnu, a ka ca, a caman bɛ yen nɔ. Maintenant, dépression Mɔgɔninfin yɛrɛ farikolo cogoya kama, mɔgɔninfin yɛrɛ kɛcogoya kama, an b'a fɔ min ma ko personnalité, ani bana yɛrɛ tagamasere cogoya kama, furaw bɛ yen nɔ minnu kan ka sɛbɛn a tigi kun. C'est pour dire que maa tan bɛ se ka dépression kɛ, mais i bɛ taa sɔrɔ kelen kelennaw n'u ka furaw don, u ka furaw bɛ danfara. C'est pas pour dire que mɔgɔ fɔlɔ ale ye dépression kɛ, fura min sɛbɛnna a kun k'o bɛ se mɔgɔ filanan kun, ainsi de suite. Non, maa o maa, hali n'aw bɛɛ ka bana ye bana sugu kelen, a dɔw la i bɛ taa sɔrɔ danfara dɔ bɛ se ka y'aw ka furakɛli cogo la. N'o tɛ furaw bɛ yen nɔ minnu bɛ sɛbɛn ale kan. An bɔra ka ɲɛfɔli minnu fɔ sisan, parce que ban pewu, a bɛ dépend i bɛ ɲɛfɔ cogo min di ban pewu la. Est ce que e bolo ban pewu ye taamasere minnu b'a la, o banna de wa? Ou bien e bolo ban pewu ye bana yɛrɛ mana furakɛ ni taamasere nɔgɔyara, a tɛ segin ka na bilen wa? A bɛ dépend e bɛ ɲɛfɔli min fɔ ban pewu la. Mais ka ca la, en fonction chaque cas, i kan ka furakɛli kɛ cogo min na, i kan ka waleya minnu ta furakɛli kɔnɔna na, hali furakɛli kɛlen kɔfɛ, o kumaw bɛ ɲɛfɔ ni banabaatɔ. A dɔ la, ni banabaatɔ sera k'o o sira taama ka jɛya, nɔgɔyaba bɛ don a ka dépression ko la. Hakilibana bana n'a bɛ se ka mɛn sen na, a yira k'a fɔ ko o hakilibana ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka yɛrɛ faga hakilina don a tigilamɔgɔ la. Mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la, ɲininiw y'a ye k'a fɔ ko dépression de bana ye min ka teli ka se ka yɛrɛ faga hakilina di mɔgɔ ma. N'o tɛ, dépression kelen tɛ, bana o bana k'a bɛ mɛn. Misaliya la sisan, maa min ni bon bana b'a la, a b'a fɔ min ma ko kansɛri, a dɔw la n'a sera hakɛ dɔ la, furakɛli tɛ se k'a ye ko k'a ban pewu. A bɛ fɔ dɔrɔn ka furakɛli kɛ yaasa a tigilamɔgɔ bɛ se ka lafiya dɔ sɔrɔ o bana ninnu, parce que o bɛ se ka kɛ sababu ye ka bana hakilina jigin mɔgɔ la, min bɛ se ka a kɛ sababu ye a ka dankari a yɛrɛ la. Mais komi n y'a fɔ cogo min na, dépression de ka teli malgré tout ça ka yɛrɛ faga hakilina di mɔgɔ ma. C'est pourquoi dépression yɛrɛ furakɛli la, janto kan ka kɛ o sira fɛ. N'i y'a ye k'a fɔ ko dépression mɔgɔ min na, a laɲininen don i ka se ka ɲininkali kɛ o sira la, ka ye n'a sɔrɔ hakilina dɔw b'a tigilamɔgɔ la, yaasa i ka se ka fɛn dɔw boloda walasa a kana se ka ɲɛ sɔrɔ ko ɲɛ ninnu na. Hakilibana kɔni furakɛli Mali la kɔni, ale gɛlɛya a ka ca, a ka ca, ka d'a kan hakilibana furakɛlilaw man ca Mali la. Se n'i ye Mali yɛrɛ bɛɛ ta k'a lajɛ, dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ kalan kɛ yaasa u ka se ka dɛmɛ don hakili banabaatɔ ma de façon générale, n'i ye Mali dɔgɔtɔrɔw ta ka a compter minnu ye nin kalan kɛ, pour le moment an bɛ yɔrɔ min na komi bi, minnu tilala pewu, a ti tɛmɛ mɔgɔ 20, mɔgɔ 30 kan, o y'a cayalenba ye. Juste pour dire que pour le moment minnu kan ka baara kɛ, o mɔgɔ man ca. Kelen, hali infirmier minnu b'a a baara la, hali olu yɛrɛ fana man ca, parce que hakilibana, an bɛ an kɔni bɛ tabarikala fɔ ka d'a kan waati laban ninnu na, mɔgɔw bɛ ka na dɔɔnin ka na a kalan kɛ. An bɛ dugawu de kɛ o koɲa ka se ka sinsin cogo min na. En même temps, an bɛ welewelemada bila an ka ɲɛmɔgɔw ma, u ka se ka dɛmɛ don o sira fɛ. O ye kelen fila baara yɔrɔ ko, parce que hakilibana bɛ furakɛ yɔrɔ min na, a bɛ sen na kabini indépendance waati. Ɲɛta baara dɔw bilalen don sen kan, mais halisa belebeleba bɛ kɔfɛ ka kɛ, belebele kan ka kɛ yaasa hakilibana bakuruba fɔ la, u bɛ se ka dɛmɛ ko ɲuman cogo min na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun ye dépression yɛrɛ furakɛli, parce que mɔgɔ minnu bɛ nin baara in kɛ, o kelen de bɛ dépression furakɛli in kɛ. I b'a faamu k'a fɔ n filɛ, n bɔra ka fɛn minnu bɛɛ fɔ sisan, olu bɛɛ bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye pour que minnu bɛ dépression na, mun ye dépression mɔgɔ mun na, pour que u ka se ka furakɛ ko ɲuman. Paseke yanni a dɔw la a ka s'an ma, o b'a sɔrɔ a caman mɛnna munumunu salo la dɔgɔtɔrɔso fan tɔw cɛ. Mɛ n'a yera k'a fɔ minnu bɛ nin baara kɛ, a mɔgɔw ka ca, u carilen don dɔgɔtɔrɔso caman na, a dɔw la banabaatɔ bɛ se ka furakɛli ɲuman sɔrɔ. Ni gɛlɛya min kɔni b'an kan, nin y'a bakuruba fɔ ye, nka ka fara o kan gɛlɛya misɛnmanin gɛrɛw bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ko la, minnu fɔlen filɛ n'olu sera ka ɲɛnabɔ, tɔ ninnu bɛ se ka ɲɛnabɔ dɔɔnin dɔɔnin. Kumakan laban min bɛ ne bolo ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma de façon générale, o de ye ko dépression bana tɛ k'i b'a laɲini. A dɔw la i yɛrɛ hakili t'a la waati min na de a bɛ na i ma. O ye bana bɛɛ de ye. Bamananw ko ten ko mɔgɔ tɛ bana foro da. O bɛ cogo min na dépression fana bɛ don o kun kɔnɔ. Paseke a fana ye bana de ye komi bana tɔw. Mɛ a bana bɛɛ n'a tagama cogo don. Ale tagama cogo de kama mɔgɔw bɛ se k'a faamuya cogo gɛrɛ la. An k'a dɔn k'a fɔ i ye gɛlɛya mun fɔ, ni dépression n'a b'i la, a bɛ se k'i lase o ma mun ye ka dankari i yɛrɛ la. N'i ye mɔgɔ kɛlen ka dankari i yɛrɛ la kuma o kuma, o b'a yira k'a fɔ degun dɔ de bɛ yen, degun belebele de bɛ yen. A dɔw la degun in kama tigilamɔgɔ b'a ye k'a fɔ bɔcogo foyi t'a la f'ale yɛrɛ ka bɔ diɲɛ in kɔnɔ. An t'a fɔ ko a ka ɲi a man ɲi, nka fɛn min kɔni don, a ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya de bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ lase o ma. Maa o maa i t'i jabagatɔ k'a ye k'i bɛ dankari ka diɲɛlatigɛ la, i b'a ye maa o maa mɔgɔ bɛ hakilina sɔrɔ kuma o kuma, o t'a sɔrɔ gɛlɛya de fanga bonyana. Sigidala mɔgɔw, dugumɔgɔ bɛɛ kan k'a faamu k'a fɔ ni dépression bɛ mɔgɔ la, a tigi ni dɛmɛ ka kan, a tigi ni kɔrɔsigi ka kan, a tigi ni kuma ɲuman ka kan, a tigi man kan ni lagosili ye, a tigi man kan ni dɛnkɛrɛfɛ ye. I bɛ se ka min kɛ kɛwale la, i bɛ se ka min kɛ fɔta la, ka se k'a tigilamɔgɔ dɛmɛ, i b'o kɛ ka fara a ka furakɛli kan. A dɔw la n'a ye furakɛli ɲuman sɔrɔ, a bɛ se ka bɔ cogo min na a yɛrɛ la. N'o tɛ ka kɛ i bɛ waleya dɔw ta, a bɛ fɔta dɔw kɛ mun bɛ kɛ sababu ye ka tigilamɔgɔ tɔ coron, o tɛ ɲuman ye. An bɛ se ka welewelemada min da jamana kɔnɔdenw bɛɛ kan, an ka jateminɛ kɛ ɲɔgɔn na. N'i y'a ye mɔgɔw kun bɛ cogo min na kɔrɔlen, danfara dɔ bɛ ka don a kɔrɔlen n'a kura cɛ. Misaliyala k'a fɔ a tigilamɔgɔ bɛ kɛ maa ye min nisɔn bɛ ka kɔmanse ka goya, min bɛ ka kɔmanse ka dusuman goya, min bɛ ka kɔmanse a kun bɛ walawalali min kɛ, a kun bɔlen b'a yɛrɛ la cogo min na, yɛlɛma bɛ ka don o la. Yanni ka se k'a fɔ ko a karisa bɛ ka kɛ tan, a bɛ ka kɛ tan, i ka a faamu k'a fɔ mun de kama a bɛ ka kɛ tan. A dɔw la n'i ye o ɲininkali kɛ mun de kama, i b'o jaabi sɔrɔ kuma o kuma, i bɛ se ka tigilamɔgɔ dɛmɛ. I bɛ se ka welewelemada min kɛ jama kan, o y'o de ye. An ka se ka hakili to ɲɔgɔn na, an ka ɲɔgɔn dɛmɛ.